ala kana maa si kɛ fɛn kun i la walahi ala kana maa tun kɛ fɛn fɛnɛ bolo bon d'accord il a ko bɛna to hasidiya fana ma sisan ɲɛngoya et puis il a juru in na fana et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san i ɲɛ b'a la muso tɛ n bolo non muso t'i bolo bon ni yɛrɛ de ni cɔrɔla muso fana ma ɲɛ muso ko janfa bonyana ko non ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan ni ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲini kunna ka na n'a ye e fɛ ne ka kɛ cogo di oh mais i b'a na i kan k'i lɔya ka kuma mun fɛ pour que i ɲini jɔ fo da la o kɔni na kɔni i tɛ n ka nasɔngɔ di yan donc n bɛ 30 000 de d'i ma i bɛ n ka nasɔngɔ nati ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. I danse. Une femme. Ah, donc. Saïdja, wala bas fete na. Aw yɛrɛ dun. Tɔɔrɔ Mandu. Bas foyi t'u la Ani bandu. U bɛɛ ka kɛnɛ Ne dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen bɛ na. Bɛɛ de bɛ yen. Bas t'u la kɔni. K'i ɲɛnafin b'u la dɛ. Ala wala ne yɛrɛ kun bɛna taa tile 2 na yɛrɛ ni semaine kɔnɔna na. I ɲɛ t'i la. Jelika. Ka sina k'i kɛ bogotigini ye ta k'i bila bogotiginiya minɛ kɔnɔ. Ala, i kana nin fɔ sa. Ko ne tɛ ka n sugoro. Ayi. Burankɛ dun. A bɛ yen nɔ bas fete la a sigilen filɛ gata kɔrɔ yɛrɛ. Maa ko ko de k'i famana ma. Awɔ. O kuma na mun bɛ ne tɛ ka taa so sisan. Wala ni semaine na ne kun bɛna taa bɔ so yɛrɛ de. E kɔni ne b'a dɔn e tɛ taa so sa. K'e to nin cogoya la sa. Wala e tɛ taa so. A ye n bɛ taa i ka f'i ye. An ka taa suma na. Awɔ e ka t'i sigi burankɛ kɛrɛfɛ. An tile burankɛ. o ma ni tile somɔgɔw Tɔɔrɔ tɛ. o baasi tɛ Baasi foyi tɛ. nba Nse. jɔn don I ma ne kan dɔnya dɛ. ayi i yɛrɛ fɔ n ye sa jɔn don Nura Dodo. nura somɔgɔw Tɔɔrɔ tɛ. o baasi tɛ Baasi foyi tɛ. an ba an fana an baw Wala u bɛɛ ka kɛnɛ. n burankɛ kɔrɔba Baasi n foyi burankɛ tɛ. fitiniw U bɛɛ ka kɛnɛ. baasi foyi t'u la Tɔɔrɔ si tɛ. nura nin diyara n ye dɛ ne yɛrɛ tun ka kan ka taa bɔ yen nura walayi tagaliko tun bɛ n kɔnɔ dɛ nka e kɔni b'a dɔn ne bɛ lahala min na a ma nɔgɔn Tiɲɛ na a ma nɔgɔn. n'an ka sigilan d'i ma i k'i sigi Est-ce que sigila yɛrɛ filɛ n burankɛ. A kɛ to n yɛrɛ bɛna ta. nura nin diyara n ye A kɛra tile 2 ye yɛrɛ de. tagali ka di ye koyi nka e yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la Tiɲɛ na. ne nana na cogo min na hakili la i ye dɔn mɛn a la N ye caman mɛn a la. O sababuya yɛrɛ de kama ne fana ko n ko sisan kɔni n k'i jɔ n ko n yɛrɛ ka wuli ka n'i lajɛ. o de y'a to dɛ n ma se ka a ka sira in n tɛ se k'a boli sisan I tɛ se, ka i tɛ to se. nin lahala la I tɛ se a ma nɔgɔn. N nana tile 2 nin kɛla i fɛ yan fana koyi. alihamdulilayi rabbil alamina Parce que depuis don min ne y'i ka nin ko in mɛn Ala de b'a dɔn a ye ne yɛrɛ bila yɔrɔ min na Ala dɔrɔn de ɲɛ b'o la a ma nɔgɔn dɛ. nura nin diyara n ye N'a fɔra fɔlɔ e tun bɛ cogoya min na ka tila ka na ye k'i ka lahala nana nin cogoya kelen nin cogoya in na tan tiɲɛ na a ma nɔgɔn. a bɛ kɛ cogo di ɲɛnamaya bɛ tan de n'i kun y'a fɔ ne ye ko ne bɛ laban ta ni filɛlikɛla o filɛlikɛla kun y'a bɔ a nɛn kan ko ne bɛ laban ta saya tun bɛ ne fara nka jɔnni laban dogolen don i yɛrɛ la O ye tiɲɛ ye. a ka di ala ye cogo min a b'a kɛ ten ala ye ne ta yen laban nin cogo la nka nura k'i miiri ne bɛ tunga fɛ waati min ne bɛ min kɛ n bɛ nafolo sɔrɔ k'a ci balimaw ni sinjiw ma k'a fɔ ne nana faso la ka na n sigi o sigicogo kelen na ni maa ma ɲɛ ne ma ne tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye ne to maaw ne ji maaw ne ka yɛlɛma yɛlɛma bɛɛ kelen don adamadenw na Wallahi. ɲɛnamaya kow ka ca dɛ A ɲɛnamaya ko ma nɔgɔn tiɲɛ na e yɛrɛ tun bɛ yan nɔ lahala la position min na yanni ka taga tunga fɛ bɛɛ tun b'i dɔn koyi wallahi bɛɛ tun b'i dɔn diɲɛlatigɛ ma nɔgɔn dɛ an b'a di ala de ma an k'a ta k'a da Ala ka minɛn kan
I ka ko ni limaniya ta. Ɲɛnamaya ko tɛ. Grand sœur, du plaid. Jelika. Jelika. I kɔrɔmuso kɔni na. K'a bɛna wagati kɛ yan nɔ. I b'i banba. K'i hakili to a la, y'a mɛn. Kɔfɛ suni. Awɔ. I bɛ taa yen, i b'a a kɔnɔ k'a jɔsi k'a jɛ ka matilaba in ta ka n'a d'a kɔnɔ k'i kɔrɔmuso bila a kɔnɔ kana to foyi k'a sɔrɔ fɛn o fɛn b'a tɛgɛ jeni du kɔnɔ o ka kɛ to kalama ye i y'a mɛn kiribiti yɛrɛ don kiribiti bɔra Allahu akbar kiribiti bɛna si kɛ yala in na wa kiribiti ye o ye kiribiti bɔra kiribiti ye o ye kiribiti bɛ kɛnɛma a b'a sen kan i ko suraka jakuma Burange ne ko kiribiti o yɛrɛ ye jɔn ye n balimakɛ dɔ don ne tun t'o dɔn dɛ ayi n buramuso nin dɔnni ma ɲi dɛ nin dɔnni ye haramu de ye maa si man kan ka kiribiti dɔn kiribiti ye n dɔgɔkɛ de ye n taara min ta so ka na nka kiribiti ye tiɲɛni min da ne ka nafolo kan walahi diɲɛ danfɛn m'a d'a kan kiribiti y'i da ne ka nafolo kan ka sara de ka ne to tunga fɛ nka n nɔgɔnin don farafinna yan n bɛ se ka mun k'a la balimaya n'i ko k'i b'a kɛ cogo o cogo u bɛna balimaya de jɔ i ɲɛkɔrɔ o dusukasi yɛrɛ o de ye ne ka ɲɛko tɔ teliya Jelika a kɛra wa a ma kɛ kiribiti ye ne tɔɲɔ dɛ sinon an bɛ wagati min na sisan ne tun tɛ sɛgɛn dɔn ne tun tɛ ɲɛnɛmaya tɔɔrɔ foyi dɔn ɲɛnɛmaya kɔni filɛ a kɛra ten de kiribiti ye ne ka nafolo tiɲɛ dɛ tiɲɛni yɛrɛ i bɛ tiɲɛni min dɔn dɛ a y'o de da ne ka nafolo sinon sisan tun ka kan k'a sɔrɔ mɔgɔ tɔw b'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko woyi o kan ka sɔrɔ ne bɛ k'a fɔ ko alihamudulilayi Burange ne yɛrɛ ye nin kuma mɛn o ne y'a mɛn k'a fɔ k'i ye fɛn caman sɔrɔ k'i to tungafɛla la wa k'i bɛ baara yɛrɛ la yan ne y'o mɛn kosɛbɛ yɛrɛ de ne ye n dɔgɔkɛ ye ne ye fɛn o fɛn caman a maa si bɔ a sira fɛ a y'a bɛɛ tiɲɛ a ye nafolo tiɲɛ yɛrɛ nka an k'a di Ala ma na fan kunta bila na taxi kama na kula ti ntara mumi fana fan kula ngo fo biye ka fo ko te no ko fe nto ko biye oh ye fana ko ya jile bona ko jisira munye ko la tesi ko kanyi ha de ko ifo la fe moto ni ba tia lolo abatia lolo abatia muso bolo ibadla no je frère ka je papi wala ya ay wasi ni kolla mugele ane i korabana ne na mundi uro yere nya fonyere naka muni naka c'est son affaire ne la fouille là ah ni allez essayer alors on croit à faire quoi attends moi ah non et non i don te no ye tolo men de jula tolo na ha no on krota no ay bra kasa tema kono woroka ay bra kasa kono woroka nte jene mana na ko fiu wala o te zone de fiu i korom son
ne la mudi euro o ma ete ne fa ne koromso te koromso ya aka kɔrɔ ele de ɲɔgɔn kɔrɔ ne de ne la ko t'o la ete ne fa voilà ne koromso ala ne la fɛn t'i kɔrɔmuso fɛ sa ne ni n kɔrɔ de cɛ voilà o kɔrɔ ete ne fɛ quoi i kɔrɔmuso de n kɔrɔ de voilà n bɛna ɲɛ han non ne bɛna nin kuma mɛn non hali ne b'a fɔ kari kɔnɔ mun ye ne fila bɛɛ ne fila la bɛɛ ne fila la de parce que n kɔrɔlen ka bɔ so kɔnɔ yan ka n bɔ kɔrɔ dɔ yan ka n tɔ tiɲɛ ala lon ko kamale la bitigita la wulon ko ikore ya biya kuru wale ka wanti den terrain baray kana mona kan fo nye nte fo jola abe chien mba nye ele ya na met olo ka uri kama mika fi ngule la koti kura kula ka wanto chika nto chama mama donc o kora iteni fe kwa ne koromso nini ala nini korte nyona mais abuya sababu le kan non c'est moi avec mon grand frère allez ne korte che ay da mana ka fo ya kuma be bila ko ki lo longo ngoro ya ko ni ko ngoro la wuri be dan kilika ko lo mina ya kamle wo fo kare ko ya ale te famille ko na fi ngoro li ka bo kanto tien ne wor tien ale ale bila koro anana tra bom jolé flé o bom jolé donne ka bonyo c'est moi qui a plané le bon ici voilà ne ko bakala so ni ko ya i hakili tu yera la kwa i ba kala mani mo ko bin no i hakili tu yera la attends moi d'abord qui a allumé le courant là ofna ya tu faut aller ici tirer je n'aime pas ça hein encore ne le courant on descend là faut aller ici tirer le courant là faut aller ici de tirer c'est quoi ça et puis allez l'autre jour là et puis comme il n'a les cas ou le qui fait ya il est le sous connaît ya akaya kuma ni nkoro de che ha ima fo konkoro le ka fi ka fo kunile la ala wuri kasara amule vola mi de ça mi ka fem ndenga fem fi et puis quoi ka fo muye fana ko bi anyama ni kunile ko ke kunile wala atodi soma ke ba fimbara ko wala fen kale ka ba ko la anya cha ni la muya ale la nyekuro c'est pas mon affaire voilà nakaka mo abi nakaka mo sisi et puis d'accord ke maramu atonyenta foko tamo d'abord ne ko madame di voilà abi ko reka ay ka fala mudi ko ya le bara na kaka mo sisi la dio ko la kaka ala sisi la c'est Dieu qui a fait akanga ala de jalake ala de ganya fiela donc etene buya ne be ka fen kika kuma ke don donc etene buya il flo nti la muli bali ala ha ibra ka nti la muli bali ala ha bitayo ya na ila muli bali kumbonka ha voilà ne bra bla ngora wulula ikiri jonyo mani nyefe mana kam ala ikan ta imani mune prepare ngame dukena malala jeli ka koni kamalen do de jolen fleni kamalen sugu jume a jolen be ko kursi mugu fiya balata ani jeli ka be ka nyogon o ekiribiti abo amu fo wala ne ma da bi ka min fo ale de kiribiti ya malangulum ba soni iba yesisa abna ulle be ka nyogon tufa yin kon Itembla. Un gran salam alaikum. Wa alaikum assalam. Voilà. Basi tila. Nana pasi amisimo. Mla. Un gran tito yekele bi. Ata mo d'abord. Tito yekele bi. Et puis ni la misitina la. Ni la yefiento la. Ni la kafria, ni la brojuela kumbonka ha. Ibo yanyora kumbonka ha. Kiribiti. Nentamiri ka ko bolme yanyo tsa mbi punyo benye la sisi. Kiribiti. Il est là. kiribiti ka sabali se Ida bona. Est-ce que qui sont là? Est-ce ne la kotila? Est-ce que ne jeli ka koromso ne la mouira? Ne la koti fa na pota jeli ka fe. Yema na ka mo ne bi sonné ha. Voilà, c'est la parole de la famille. Ne ni korne kuma na. Kiribiti. Ne ti lo, nti bi lo ti srido. E bi da na kuma ne tembi la musio la ti mbi ko si sa furu fuki sumaya. Benye na. Kiribiti. Voilà, mo ti da na kuma na. Mo ta fati na nda ha. E bi na kuma me. Ta fili sunguruba. Ngoro he. Kiribiti. Como gele? Engi koroga buranu. Koroga be ya. Anela muyolo. Iye kan toche ko koro de. Iye ka toche mon ennemi.
Voilà, ni le mina so ngwa ile ni du na so ile le du de fio. Ile ala ka wale to che so fa me fe. Ka wa mo na ka fola mo ye ka foko ni ile la wuri tien. Oh, ko ile ka ile wuri be kasabia. Oh, ni ile la wuri tien. Iye bo mo na jo ko bojora. Ni. Ni. C'est toi qui appelle le bola. Ne war mo ga dima. Wa inga lo ka fi wor le bola. Ile le wuri bola. Mais jo le ka brigi la ko fa ya. Oh, ile le bu kuma de fola. Ni le kel est-ce que il a so brigi de na le ya. Kiribiti e ɲɔgɔn tiɲɛnikɛla ma na anw ka kabila la e ɲɔgɔn nafolo kasarala ma na anw ka kabila la sabu ka d'a kan ne ye wari min di e Kiribiti ma k'an to tunga fɛ k'e ka so jɔ ne ye o tun bɛ nin du in ɲɔgɔn 4 u bɛ 5 jɔ ka wari tɔ to ka tila ka dugukolo caman san nka ne nana nin du kelen de jɔlen sɔrɔ ani terrain kelen wa o terrain kelen yɛrɛ bɛ ka munumunu k'an bɛ mɔgɔw da ko dɔw taara fara tun o kɛnɛ kɔnɔ wallahi nkalela ala la ne ma dan ni mo fɛnɛ fɛ encore ay no i ka wuya fula de i ka wuya yɛrɛ de fula ne ɲɛ tɛ ko la non ne ti se ka tiɲɛ ka taa yɔrɔ in na non tɛ tiɲɛ sans près de la tɛ tiɲɛ de ya o ɲɔ wuya fila tɛ mun min bɛ fu ye a bɛra na furusa wuya de fu ye mun min bɛ fu ya a ma ɲɔ wuya fɔ ne ma fili i ne yɛrɛ de ka fɔ k'i to ko kan i ka mun de fɔ ne ye i ko ma ko Kiribi i ka wele dɔrɔn i mi yala i tɔ ye cɛ ka tɔgɔ la kɔnɔ an fanicinin bɛ village la o la jankɔrɔ sen fɛ i yɛrɛ de ma ne wele i ko ma ko n ye ko bɛɛ la ko n ye fɛɛrɛ kɛ ko n ye ala minɛ ko n ye wa o lajɛ ko la wuli d'a ma i m'a fɔ ten ko n kana sɔn fiya a ye fa kan sigilen to i m'a fɔ ten ne k'i ma ko an ko wari tɛ n bolo kɔrɔ i ka mun de fɔ ne ye o la i ko ma ko ni wari tɛ n bolo ko n ka ko bɛɛ lajɛlen k'o la ko n ka fɛɛrɛ kɛ ko i b'a lajɛ k'ale bɛ fɛɛrɛ kɛ la ko tɛra ne min ye ko n k'o feere ko i yɛrɛ de ma fɔ Kiribiti i yɛrɛ ma fɔ k'o tɛra feere nafolo min tun bɛ ne kun k'an to an fancinin bulon ka bana la nafolo min tun bɛ ne kun o bɛ ne permettre ne k'a fɔ e k'e ka n ka dugukolo feere o ma ta tiɲɛ de bɛ ne kɔ a Kiribiti i ma fɔ mun o kɔfɛ ne ma to ye ka 90,000 ci e ma wa Kiribiti i kɔni y'o kuma fɔ o ma kɛ yan a ye kɔni y'o fɔ olu i kɔni y'o fɔ olu a kana feere dɛ n'a feerela min Kiribiti balimaya tiɲɛ wallahi ni balimaya tɛ fɛn min tun bɛ ne n'e fara ɲɔgɔn na tribunal lo i ni jɔ bon ni balimaya mɔnɛ ba don adamaden i y'a fɔlɔ Batari ni ne fila tɛ miiri k'a fɔ ko i ka simi ale ka sin ta ni n tɛ miiri o la san pere den wolonwula i m'a fɔ ko fɛn de y'an muɲɔna a tɔgɔ di sɛbɛn de y'an muɲɔna bon ne tɛ miiri an ka balimaya la ala yɛrɛ de ye ne e de bɔ ɲɔgɔn na k'o f'i ye ha n b'i minɛ sisan k'i kɔrɔtɔ bɛɛ ɲɛna sisan o la ɛ bi ɲɛ kelen bi yan n tɛ kuma bila la kuma min k'a yɛrɛ fɛ k'o f'i ye ha bi taa tɛmɛ ni ko bi taa tɛmɛ ni ye n t'a fɛ ka min kulo kɔ m'u k'a fɔ i k'a fɔ ko i yɛrɛ k'a fɔ ko i ɲɛna wari cɛ i ye n ka wari tiɲɛ i k'i jɔnni i yɛrɛ de ka wari cɛ ka i la wari cɛ sunkuru bɛ yɛlɛ kɔ kan non i kɔni hakili b'a tiɲɛ wallahi non ne b'o fɔ n ko ɲɛ b'a don i hakili la hakili b'a tiɲɛ n k'o de f'i ye k'i kana yɛrɛ kɔgɔji kan kɔgɔji ye mun amriya de a ye mun hakili cɛ la de tunkarankew jo don o jo ne de jo tɛ tunkarankew jo don dɛ o de y'a to tunkaranke n'i y'ale ka dɔrɔmɛ 1 dun tunga fɛ an bɛ wari in sɔrɔ cogo min na ala de b'a dɔn nɛnɛ jugu n kɔrɔ i bɛ taa ka boli su ani tile i jɔ fa i ma fa i de k'i ta tiɲɛ sunkuruba de la kɔ ka ye n'o tɛ Fuseni Hayidara ye yan a ye ka fɛn bɛɛ kɛ bi ne de tun ye n ta tiɲɛ wala Fuseni Hayidara ye ka ko bɛɛ kɛ bi fewu e bɛ na ka bɔ so don min nana na cogo min na i b'a dɔn jɔ n kɔrɔ i yɛrɛ ka taa tɛ ne yɛrɛ bolo yɛrɛ f'i ka na bila kuma caman na e bɛ ɲɛ kuma kelen min f'i ye i m'a fɔ k'i ɲɛ tɛ ko la i m'a fɔ ɲɛ tɛ ko la bon ne kan tɔ min da yan sugu kɔnɔ ni kan tɔ min da yan so kɔnɔ n kɔrɔ min kale ala la k'a bolo kale ma san pere den wolonwula ni k'a tu lɔ ala kana to nɔ wala ni min tɔ min non n kɔrɔ min ɲɛ gure ha cɛ bon ala sa quel Dieu Dieu est coupé de toi depuis longtemps Dieu est coupé de toi depuis longtemps n bɛ tɔ min da ne bɛ tɛrɛnin kelen fiɲɛ de la n'o kɛra ne ta ye ko min kɛ mun de bila a kɔrɔ mun de bila a kɔrɔ n tɛ mɔna na fiyɛ la an fa y'a ka se mɔ an na balimaya la n kɔrɔ la min kɛ na ma k'a bɛ ɲinɛ yan n kɔrɔ ka ne tɔ cɛ fan bɛɛ fɛ fana ka fɔ la k'i yɛrɛ jɔlen k'a ko kuma bɛɛ la ten fana ka tɛrɛ fana Mali masa ko n'a ka tɛ tiɲɛ tɛ balimaya la ni tiɲɛ balimaya la n kɔrɔ ala kana to yɛrɛ fiyewu ala kana to yɛrɛ n tɛ foyi fana i fɛ tunkarankew wallahi ne b'a fɔ tunkarankew ye ala ka basi ta kɛ ne ta ɲɔgɔn ka nafolo ta k'a di n dɔgɔkɛ ma
a ka nafolo bɛɛ lajɛlen kasara ala kana maa si ta kɛ ne ta ɲɔgɔn n burankɛ nin de ye kiri biti ye ne ye kiri biti ye a tiɲɛ na nin ye tiɲɛni min don ne kun diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ayi nin bɔlen yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ n'a fɔra ko nin dun in jɔwari a bɛɛ bɛnna nin dun an filɛ dun min kɔnɔ nin ye 100 ani 90 de nin dun in jɔ aw de ayi tiɲɛ na a y'i ka nafolo kasara wari tɔ taara min ayi a y'a kasara yɛrɛ yɛrɛ de a ye dugukolo minnu san a y'a bɛɛ feere kelen n bɛ ka ŋunuŋunukan min mɛn i y'a o fɛnɛ o feere cogo o y'a bolo n'i taara n'a ye polisi la u b'a fɔ k'i taara n'i balimakɛ ye polisi la n'i taara tribunal la u b'a fɔ k'i taara i balimakɛ ye tribunal la foyi ma an ka jamana gɛlɛya n'o ye farafinna ye ni nin tɛ tiɲɛ don balimaya ka di mɛ n'i bɛnna ni balima jugu ye i b'i yɛrɛ ɲini ka bɔ a bolo i t'a da ala ka minɛn kan ni ne tun y'a dɔn ko nin bɛ ta ne yɛrɛ tuma na n ta in gérer n ka manière la wallahi san ma sɔn ne ye banna ye nka an ka di ala kiribiti e mɔdi e bɛ mɔgɔ la maloya ko mun kɛlen e ye ko mun kɛ na i ko kɛ ta wala an ka nin bɛɛ to yen nɔ k'i kɔrɔ tun bɛ ka kuma dɔ fɔ ko nin a kuma in bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ dɛ parce que o don na mobili dɔ kun nana yan nɔ ne e ɲininka n ko e ye mobili in wari bɔ e ma kuma jɔlen fɔ ne ye tiɲɛ tɛ i y'a kuma dabiri k'an to yen nɔ e kɔni t'a fɛ k'e ye terrain feere e kɔni tɛ sɔn o ma et puis encore ni terrain feere la o tɛ problème ye dɛ ni e ye terrain feere mun na e ma wari dɔ di ne ma sisan n ye ne de bɛ ko in na du in kɔnɔ mais mun de la e b'a dogo ne na e ma foyi foyi de fɔ ne ye donc o de digira n na e pourtant fana ka terrain feere ka taa wari di sungurubaw ma e kɔni t'a fɛ k'e y'o kɛ sa o de digira n na fɔlɔ parce que o filɛ i tun bɛ kuma dɔ la ala i bɛ non ne sɔn kuma bɛ tiɲɛna han tanama duuru min na fiyewu i bɛna gosi o la ten pewu ne bɛna fɔ bɛɛ ye ne yɛrɛ kamalenbaya i bɛna tusi o la i bɛna tusi n sɔnkun de la n t'o fɛ fiyewu voilà et puis i ye manamanakan min fɔ la k'a fɔ ko terrain wari ye k'i ma fɛn dɔ minɛ la i na wuya fɔ ye voilà ne na mobili ko o to yen c'est mon affaire ne tɛ se k'o to yen e ta pourquoi i t'a to yen mun na parce que ne b'a dɔn i t'a wari sɔrɔ e pourtant fana ka terrain feere k'i taara di sunguruba ma ne tɛ sɔn ala kuma de f'i ye jeli han sabali jeli kan t'o fɛ yan n k'i ye sabali la ah bon d'accord non i ye min ko i b'a sɔrɔ la han n kɔrɔ ka sɔn jɛ i ye ala minɛ ok n'o de ka di non attends moi d'abord ala n kɔrɔ bɔra sɔn jɛ ile kan ka fɛrɛ kɛ de ka n susu ma i ye yɛrɛ bɛ ka kan kan fɔ ne ten ne b'a tɛrɛ feere ka wari lamina ile ma wari lamina jɔn ye wari cɛ i bɔ n'ala sa ne m'a ye o kuma tɛ k'a di o lon ko mana ni sisɛ ya sisɛ so i ma sisɛ so lamina ne ka fɛn sa di ma tɔ de amurukɛ sa i m'o lamina sawari ma m'o sa i m'o lamina e le ko ɲa jumɛn kan o dɔrɔn million joli o dɔrɔn normalement na a kan ka muce e jɔ ne kɛ an tɛ ka page de yan ala a ye wɔn tɛ sɔn sa hali kanu kuma fɔ hali kanu wari bilali i b'a wari bila baba tigɛ kɔnɔ kɔni i bɛra ko bɛɛ tiɲɛ bi m'o wari ba i bɛ tila k'a fɔ k'a wari banna de yan ayi i tɛ sɔn et puis i ye kan tɔ cɛ non i ye kan tɔ cɛ a ta mɔgɔ d'abord jɔn ye tɔgɔ cɛ i ye k'a fɔ ko na sunkuru ko et puis n t'o fɛ yan n t'o fɛ o don na e tun tɛ k'a kuma fɔ ne ko ne nan'i sɔrɔ a la di i bɛ du in feere ka taa wari in di sungurubaw ma hali i ma dɔrɔmɛ kelen di ne ma o bɛ se ka kɛ cogo di n ye ne de bɛ pa la kɛcogo t'o la o ni wari in b'i bolo an ka muce kɛ dɛ depuis sisan n k'o fɔ n'i ma muce kɛ dɔrɔn voilà ayi a taa mɔgɔ sa jeli n tɛ kulonkɛ la jeli sexy a taa mɔgɔ sa biye sisan n'a ye sa il est fana sa ni mɔgɔ dusu wara i bɛ tila k'i jɔ k'i bɛ mɔgɔ nɔ i kɛra la sa kuma ɲi sa i b'a dɔn k'a fɔ i yɛlɛ i ɲuman ni ɲami kan i k'o ɲalo a ta ma wuri ka ɲi sa i de ka di ni ɲami i t'o ɲalo i b'a ye hali ne ma ile tele kɔnɔ n'a tele tɛ diya na ɲɛnɛmaya di yan ne t'a lɔ fiyewu a ta mɔ ma seri ɲɛnɛmaya di yan ne t'a lɔ fiyewu ne ma ye walahi bilahi voilà et puis i ye ka wari ko kuma min fɔ la i b'a dɔn n sɔn jali de n kɔrɔla affaire de la sinon tɛ han
lu ni wari ma lomna sampere ina do au to isa ne wuluna ne mo le foyi ne ka terrain croler ça ko terrain jo sono terrain bana ni ala ki son sampere ne ko terrain le jola o terrain sono be pa fio o bra ban sisa on ko ta ka no ko terrain mi fan me terrain amra sa fo atodi ka ka to ngono senu o ko ne to isa o to yi iya ne ndun ni ten na ko wala iya ko la nyete ko la me mo selma de te wala ko tabara no go na ka bayre atemme ko fa to di o ko ne to ni am temme a fatori et puis ala nete ala le ba fa la fi ala le ba fa la nete ata mo dabo senyala d'autres jours ya ne ka se bende boya yiri yun ko re voilà nka kala et puis il est tôt ne to ato asebe de ko jeli ka et puis de fa ka sebe et puis mo me ka sebe ne kala ne arabula ha o to nya ni kala de fo sabila et puis ka buni fana long non ne bra bra ofli ne bro non on tourne on coupe la ri nous a semaine arab kana ko et puis jelika et kribiti ngono on ko la barade ne devio voilà o le kili a fait ka il ne moufla ka ndafu de kaka kan na nyema tien voilà o le kama ni fana i fere kala ka bon kura jo kan ko ni to abulo voilà ay bira sadro ni luni min bla loisir la o wari mboki la minan kunyi nala kiso ila minan kun mboki la minan kunyi sans perdre le bla o ko ne to ni fiyo mais itna ko makelen fiya kana njan fare o ko ne to isa o to yi ni ti abi ya fe ka mi fu ya kana njan ta mo ya fe ka mi fiya loisir ande so ko ta ba ha nta fe fiyo wala no ni ko aba kira lo ma fa ya lo no kan delifio lu ka yende lamuna o nyame ngoro msori ne msoti ya ibrahim ka ngoro msori ne msoti ya ike ida na fa mi wo ma be wala ina ko tala be mbalma ke ne ko era to gode ne to o mi ne e mu kan to ne to mi amisima ai ko jugu te bi fe king nga do ne to anto ko kakla gi ite ndo ko ne to ko kakla gi ma kan jugu do na fi musokoro jairi kule na bula gwe ile la be ka wo si nkoro ko na fi kuma fola te ki la na fami kula tana yo le kiri bulu na ka ko nta do ko kiribiti wa kiribiti ay no karabata de kon be fenkelen kon fi alaji ka tani koro e don sa ika sabali yere de alakama na fara ko e kelen ni ale doron de bi so in kona ya nyogon fale di balma ke kelen ni yebe min ibi kanka kala ya ko tanto mo mi yere nyeti ka yeli ke ede ka kanka ka nye suma baga ede yo ne le ganje kya est-ce que ne kan ko nyeke ngora ka mi kana amagile yana saka ka wiya te ka dana ko ne bara ala tere fria ka so ale de ka ko tere ni fria do ko uri da fa chema ya e bi na mana ka fara ko le tere ni fria la ne ko est-ce que ne ka tere ni fria la et puis tammi nango via il était encore dans là sempre et puis ne qu'il est là et puis ne ti dona mais il est pour le moyen pas de faire sempre ne ti lon ti kabla don ti brudu lo mais nya la nyamna il est pour le moyen fait mais on croit les mani il est ba wetiti ici a créé il mana kan fola yiti nkoro nyate kula nkoro ya fe kuku ikelu ni kona ya be non, attends-moi. Il est nyate kola, ne le ka luko zere la ya. Bon, il est kalega le ko fo nyati yemi la, ki nyata ko yela. Est-ce ko kanye? Doni mi ne ka tora mi ne ka so ne le ka lo. Nkoro c'est non. Nkoro c'est non, c'est un boulot vert. Nkoro boulot vert de te viu. Nkoro yala bama, ite bama do la mi ejila bama. Bama. Mi ada kela to wa. Awa nya. Nkoro bama de. Chugodi bule verde ne te viu akunde ko kay voilà yara ko to abu nyon bule verde te to abu ye chef frère soubela voilà o technique de nkoro bulo et puis à la bara lo ko philosophe wa yo de kala muila philosophe non ayo lo la bien mo be te viu mun de philosophe mo mo fait et de philosophe dona non abara fier ça quoi à la té il faut continuer o ko ne to nye fiye fulo bra du ka kola ulu ele la do mo hakile le kono ki mi kun la ko bo ko ta la li kun kono nkoro la bara do ni ma nya ola ibrahima lo fiye la
ah ita mu de sile lo fi la mi ya kita da yi sile ta fi mamani je mankani fi mamani je mankani ito mu le yira on bulu ngoro la bara do ye ayi ka para kon yo oyi o te para nyuma ya bulu o te ko nyuma nya fiu ngoro la bara ye ayo le do ko sebe voilà ola abra fo momo ita nyaila ya fo la ko ne te c'est pas moi voilà c'est pas moi no te ne ko nya bali na bi ka ta bolo mi na ko na ko no kuma ne jia ne ko ntele fiu abe ngoro le fiu ni ta ko la ita la me yi si la ka nya tu la ko la o echi ni te momi da mi yi wa ida la ko sa ko kelela amanno ni ko tima tiena ka kan ka sigi ka la je ni nye konti bolo ko ni bi nye taw nye be mo munu bolo bulu to eno ulu ka kan ka para munu ku boke nga hal onata wota ikala je sa ika suma ya kuna don ya famia ne barale la ali nyani na ne ka bono jola bonyo mama do jola nkoro yi bonyo mamba le to kala mala ya ne ka bonyo mama do jola nkoro yi voilà parce que ibalo bomo ko fla mano ko ha karabu ibana bomo ko yi iba tolon ki la bomo ko ba tolon ki la voilà et puis ngo fo nkoro ngo mbra close so yola sa nyen la loise la yi siza ayo worta la yo worlo mina uta kenya de tiena o bara nyuma et puis mo mobile nyama do sanko lama parce que ni mo loise te mulu sana est-ce que quand mulu ça imakan kasa i loise ka mulu ça ibri kaburu le se ifa balika ibla kaburu kono o te kelaw voilà aywa i ko ni flaka min fo no kera tiye we hakina nyuma ndi annete wuya fola mi ala ki deme amina ya rabbi ko mbi fe ka ta sel ditala mina ta sel amina rabbi no ala la ndem so no ijo free fere le feu no faka ya no bi wora be nyene anya yin kono ho Antile koroji. Ah oui. Korbasi. Ça va bien? Ça va. Adu ngara tukudi. Akira tukudi wa? Oh. Abariga Allah yakui. En ne kumbe na munga uduna. Chai fanga ko. Me ngune ki mangu. Clip lina. Bora ne fe kula simi. Ndene re tatula de bangla tawo. Mine tanga retraite ke bangla sisa. Ha? Itelia fe korojo. Parce que ibaro ko imiga me ko abega tanta turo. Wallahi. Le ko papa msa. Ne de kima ngume wardi ma ne de ba fo ngume 300,000 francs ngwa bi euro ne mo fia ko bi ga meri de ikepeu mitato de fle banglani mita retraite ke na 600 ni retraite ni nana mi ga wardi mo hey wa ibi akrito ko dola mina to ami nyo kuma na sara wati no 16 o kina teme kane ya fo moi voilà ibi la benga ça tombe bien mu de ga kubiti attends moi tu ta ka bo na sa cha mo ba ka mo na makwa na bi bana ka fo ne ko te fin d'abord ma fini ne ba ha c'est fini ha monsieur Kaji akani kuma braba chana to chekuma de ame ake donon ke wana to chekuma de la o te kala muso nyana no buka na chekuma ne be ka donon ke ebe munino frère ye wa ya fi frère ha ta César bino be yawe awo me kana nyine nga non ki nyine ya aucun problème ta kambe ko chana ngele kambe wa nuko mune kara activity mune be anya fuke non ne bra tie mulan te la fuka tansa fiu non sam pire de ngulo vla ne bra ba moyi te la fuka tansa fiu ne taro ha ka foko ile ka fo ka foko ta fe di la hey hey ta fe re di la fiu muso ba korojo ko di la fiu manyi hey ne tika bla ko yala de kam ni kele no to mo de ile la ka wa fon ko na fi la ka wa fon ko ngulo ka foko ko de bra ngoro la terrain free bi ko bra kuma boni mabi ka fo ko de bra ala trafre ngoro ko nyadi men ka fo de bra ala trafre ni le ma foi ekiribiji che bona la sa che na abi flemo ko skot me ile na fi ni ile na fi kule na bula ko ni trafre ko ke ni ko ke benoka ha i ko ke ni wule kan yin nga ay boru de ke amburu harma da ka amma tere ngo kuma refo amma fo ite bin kalama nimba fui dengele fi ko ke ngoro le ko mabi ko Abraham Moulo ye ko ye ka atori ka briki la yoro la ka yoro yo ni le tajo ma foi c'est toi et moi qui a fait les affaires les bistesh voilà on est akila ngo mo yana makano me kiribiti ire ka fele bli kuna ni yoro frère mo ma akara tutu a sigibna jodono je wangalo ama ferewa oui
man ta sura mun yoro ci ta harojo imige aba sa ga plan to ke akrojo no ya fama no njutala no ino ne be yere kala moi je te connais ne be yere kala no otoji ne mo shite ja fer la ka daga boti ko fo moti ma mutu che o mo tene de no tuke ite o shima mutu no ijo feu wallahi ijo miriam ni feu wallahi ino mi fo na tale fo kilina je e bla yori mu ma kan ka lo